Alamin, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. An y'a fɔ a ye, silamɛya ye jogo de ye, wa Ala ma kira ci ni foyi ye jogo kɔ, wa Ala ma foyi ɲini kira fɛ jogo kɔ, wa mɔgɔya yɛrɛ de ye jogo ye. O kuranɛ na, n'i ko silamɛya, mɔgɔw ti a faamu, mais silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye jogo kɔ. O tuma Ala de y'a fɔ kira ye, Muhamɛd, ni mɔgɔ min nana i fɛ ko bɛna don silamɛya la, layidu 6 fɔ a ye. Kuranɛ y'a fɔ, Bukari y'a fɔ, Muslim y'a fɔ, Abu Dawud y'a fɔ, Tirimizi y'a fɔ, Sunansa y'a fɔ, Ahamadu y'a fɔ, Bukari y'a fɔ. Bukari aya laban ko kira ka sababu ko wala zalika bayana. Ni nin kumakan 6 in ye, anw bɛ an yɛrɛ feere kira ma ko silamɛya. Tuma min na ni kira ni sababu bɔ Makan, Madinɛ ka taa Makan, Madinɛ so kɔfɛ yiri sunba min bɛ yen, kira ni sababu sigira yen, kira ye baya di u bɛɛ ma yen. Fo n'a kɛra nafigiw kɔni. Bon, Bukari a y'a fɔ ko kira ye Umaru bila ka bɔ Makan, Madinɛ, disons Makan ka taa Madinɛ, ka taa baya di Madinɛkaw ma, cɛw ni musow bɛɛ. Ɔ kuma kira y'a fɔ, mɔgɔ mana layidu nafa ko ale y'i ka alijinɛso garanti. Ɔ ni kira t'i bolo, n'o ye 6 dugu, o janfa ye. O ko tɛmɛnen kɔ fana, kuranɛ y'a fɔ, suratu Mayida aya 7 baya bɛ yen, Bakara aya 27 baya bɛ yen, suratu Mumtahina aya 12 baya 6 da bɛ ɲɔgɔn kan, suratu Fatihu aya 10 baya bɛ yen. O tuma n'an baden min na baya kɛ, o kana 6 don. Papiye ko t'a la, wariko t'a la, 6. Ayiwa, tugula. Ayiwa, Ala ni mɛlɛkɛw k'an seere, silamɛ bɛɛ ka k'an seere. An balimakɛ bɛna layidu 6 ta, an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dafa. Ayiwa, ni min fɔ bɛ segin o kan, n ti 2 fara Ala kan, n ti sonyani kɛ, n ti jɛnɛya kɛ, n ti namara kɛ sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ, n ti n den faga. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n labɛnnen don b'a kɛ. Ya Rabbi, Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an dɛmɛ. Yɔrɔ baya 6 fara sisan, min 20 ni Ali Sangare ma, o b'a la wa? O t'a la dɛ. Min 20 ni Ayidara ma, o b'a la wa? N'a y'i ja o kɛ, n'a y'i ja o to yen. Nin nafa dɔrɔn, an y'a garanti, sabu kira y'a garanti. Ala k'a dafa nɔgɔya ye. Kira n'a zuru o kama, sallallahu alaihi wa sallam. Amina, amina, amina.